Aw klobe radio Bamako 24 de kana ka bɔ Mali kɔnɔna na minnu bi kan lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka radio Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bi ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoniw la situma bi tarata ye tarata min n'a bɛnnen bɛ nasarasan kalo 2 février kalo dɔ bi y'o tile 21 ka bɛn 2023 san ma farafin kalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye arajaba kalo ye ka sanga ka dɔ k'a fɔ jatew ye kunnafoniw ma sɔrɔ kunungo kalo kan ko ni ala sɔnna ma kalo ɲininaw bɛ sigi bi sɔnniw ka jaabi cɛ kalo an bɛ tile 30 an b'o jate di aw ma ni ala sɔnna ma n'u sigira kalo ko kunnafoni ma kɛ min ye o bɛ fɔ aw ye kalo tile 30 san kalo 7 don hijira san 1444 san dugu de bi kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔnya k'a fɔ kunungo nɛgɛ kanɲɛ 12 waatiw la narangaw fɛ an ka polosiw daga yɔrɔ min bɛ yen maajugu taara mugujugu bila ye o kɛra so ye n'a folona n'u ye maa 2 olu kasara lu ni na ka maa 7 k'olu jɔngɛ o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kunna na kunnafonilaw tɔgɔ la soba kɔnɔ na Bamakɔ kunungo kunnafoni di baro dɔ tun bɛ tɔn dɔw faralen ɲɔgɔn kan Isa Kawujima ale tun b'a ɲɛfɛ o kɛra so ye k'o baaraw to sen na maa dɔw taara ka taa lajɛrɛn kuncɛ kunnafonilaw tɔgɔ so ne ka cɛnni ta ka ɲɛsin ma maa dɔw jɔngɛna ko sen fɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔna na minisiri ɲɛma ale ye taama min kɛ n'o kɛra i ka dɔn k'a fɔ tile dama taama ye o taama min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kuncɛra ni maa dɔw ye hakilila di k'a fɔ ko minisiri ɲɛma ma se ka taa yɔrɔ dɔw la Mali minisiri ɲɛma Dr Shugol Kola Mayiga ale ye jaabi da k'o kan kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka kalanso bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye IG ye o kalandenw bɔlen bɛ ka nbɛda minɛ kɔ segili cɛ ko waleyajugu kɛbaaw de taara mugujugu don ye n'o ye mini ye mini yɛrɛ nin kɛra kabako ye maa caman bolo u taara mini min don ye polisiw ka gwa yɛrɛ k'u taara don ka a bila polisiw ka gwa de sanfɛ o kɛra sababu ye ka sɔrɔ k'u kɔtɔrɔma bɔ kunnafoniw na k'u ye nin mini min don ko nin mini caman tɛ kelen fɛn bɛ wele ko ka télécommandé n'o kɔrɔ tɛ dɔ ye dɛ fɛn dɔ b'u bolo n'u surunyana na i ka dɔn k'a fɔ u bɛ se k'u bolo bisi o bitɔn kan a bɛ wuli k'i ka dɔn ko kunungo ta in kɛra o cogoya de ye maa caman ka fɔ la tuma min na n'u y'o baara kɛ an ka jamana lakanabaaw nani u sigi wa in kɔni jugɔrɔ u ka baara yɛrɛ hukumu kɔnɔna na kunnafoni na ko waati dɔ tɛmɛna ko mototigi dɔw kɔni tɛmɛna dɔɔnin dama polisiw ɲɛfɛ a ma mɛn dama mugujugu in kɔni a sina ka wuli ten o kɛra sɔrɔ ye polisi kelen n'i y'a sɔrɔ o ye Ablaye Kone ye ka taa se Segina Midi min bɛ yen ale ka dɔn k'a fɔ mairie ka billet feere la olu 2 kɔni sina ka kasaraw ni na yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la maa 7 olu jɔngɛna o maa 7 polisi 5 b'o la civil 1 ani sɔrɔdasi 1 o sɔrɔdasi kɛ ko kun dalen bɛ baro la lakanaba ninnu fɛ o yɔrɔ la ye a terre dɔ bɛ yen ale kasara sɔrɔ sen fɛ a yirala k'a fɔ ko sɔrɔdasi 1 k'o ta kɔni k'o man jugu nka k'i ka dɔn k'a tɔ kɔni k'u kɔni sɛbɛkɔrɔ jɔngɛna tuma min na n'o baaraw kɛra wulikɛjɔ kɛra lakanaba tɔw fɛ narangaw fɛ ka sin ka wulikɛjɔ kɛ u kunda yɔrɔ in kan o kɛra sababu ye sɛgɛsɛgɛliw sen fɛ k'u y'u tɛgɛ da maa 3 bɔɲɔgɔnko kan siganamaw don olu bɛ sɛgɛsɛgɛli hukumu kɔnɔna na nɛgɛ ka 17 waatiw la kunungo avion sina k'i kunda yen nka maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kasaralu ni ani maa minnu jɔngɛnen bɛ ka t'olu bɛɛ lajɛlen ta ni ka taa n'u ye minnu ta ye furakɛli ye olu ka taa furakɛli la minnu ta ye fure ye ka se ka taa n'u fure ye maa caman ka fɔla naran bi ko nin n'a ɲɔgɔnnaw kɔni tiɲɛna la ka nin ye siranyɛko ye dɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na u ye nin kɛ waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u bɛ nin ɲɔgɔnna gɛlɛya ta ni ka ɲɛ sanga lakanabaaw ma ko wa min ye ka dɔn k'a fɔ nin baara ninnu ye u bɛ ka tasen kura min don na bi k'u tun bɛ ka gɛlɛya la kosɛbɛ k'o sɔrɔ k'a ti kɛ ka n'i jɔ an k'an kɛ ɲɔgɔn na f'u bɛ taa mugujugu de don maaw ye ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka tigɛ bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ la nin n'a ɲɔgɔnnaw n'an sigara fɛn min na an ka se ka kunnafoni di nin ɲɔgɔnna gɛlɛyaw kana an ka jamana sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ nin waleya ninnu ta ka ɲɛsin an ka jamana ma yɛrɛ bɛ ala ka Mali don kalo de bi la n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ kunungo sarakisɛ dɔw n'i y'a sɔrɔ olu taara an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen na CNT kɔnɔna na o kɛra sababu ye Mali kɔni ka dɔn k'a fɔ district k'i ka dɔn k'o ye kelen o kɔfɛ région kɛra 19 ye an ka jamana kɔnɔna na n'o ye marabolo ye o 19 an ka jamana kɔnɔna na olu tilan ye marabolo misɛnninw n'i y'a sɔrɔ cercle ye cercle kɛra cercle 100 ani cercle 50 ani cercle 6 ye o senfɛ si n'o y'an ka yɔrɔ ye olu y'u ka dɔn k'a fɔ u ta sɔrɔ a ko kɔnɔna na arrondissement n'o ye ka dɔn k'a fɔ marayɔrɔ misɛnninw ye o kɛra 400 ani 66 ye min ye ka dɔn k'a fɔ commune ye o kɛra 800 ani 19 ye dugu kura minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan de ka se ka nin baara kɛ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ dugu 12 ni dugu 700 ni dugu 12 ye baaraw kala tara olu ka kunungo CNT kɔnɔna na k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma olu kɛra sarakisɛ ye nin baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni i ka dɔn k'a fɔ dɔ farali an ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya a mara ani i ka dɔn k'a fɔ dugu ka se yakubali ma an bɛ dugawu kɛ nin baara minnu kɛlen filɛ yarabɛla ka kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin an ka jamana ma n'an bɔra yen Mali minisiri ɲɛma Dr Shugol Kola Mayiga
ale tun ye tama min kɛ ka taa gawo mara kɔnɔ na k'a yirala k'a kun kan ka taa burɛm ka taa se Ansongo k'a ma se ka t'olu la bɛɛ y'i ta fɔ ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo a yɛrɛ y'a datu kuma in na baara in kɛra cogo jumɛn la an ka Mali ministre ɲɛma lamɛn. Do y'a fɔ réseau kan ko prémices ma taa Ansongo ni burɛm ko parce que insécurité bɛ yen. Insécurité kun bɛ yen an bɛ se k'an ka avion fila ta i taara fɔ ministre de la défense a ko e b'a fɛ ka ni mɔgɔ hakɛ min ye i y'o ta fɔlɔfɔlɔ ɲɛnɛ na ko n bɛna ni mɔgɔ ta mais après a ye avion fila ta 70 personnes mɔgɔ 70 a y'o ta avion la o la a ma bɛɛ jɛ o kun bɛ se ka ten kɔrɔlen ministre ba t'i sigi aéroport la ka delili kɛ n'u b'a fɛ u bɛ na n'a ye n'u t'a fɛ u b'a fɔ k'a ka segin so ou bien k'a ka bagaji sigi so. Ne kɛ tuguni k'a somɔgɔw fo ani burankaw pour que u sɔnna ka na dimi min dɔnna u la n b'a dɔn dɔ ye misiw faga dɔ ye fɛti daminɛ olu ɲɛna k'u bɛ tɛmɛ gawo kan burɛm y'i kali k'a bɛ tɛmɛ gawo kan Ansongo fana ko k'olu b'a yira ko premier ministre bɛ b'olu ka cercle la mais o bɛɛ la ne k'u ma an b'a fɔ ko souveraineté dɔ bolo ko mɔgɔ tɛ bɔ kɛnɛma ka n'a fɔ maliyɛn ma u kan ka baara kɛ cogo an fana tɛ bɔ Bamako ka n'a fɔ gouverneur ye baara kan ka kɛ a ka région la cogo gouverneur na ne fɛ a ko e tɛ se ka taa gawo an ye décision ta aw ka to yan n bɛ n ka administre wele ka na Ansongo ni burɛm ani administrateur yɛrɛ bɛɛ na ko n ka délégation de gouverneur y'a fɔ an b'a to a t'a la parce que ale de ye patron ye yan ale de ye président ye ale de premier ministre bɛ yan ale bɛ yan n'o ka tɛmɛ an kan gouverneur ye décision min ta an b'a tugu dɔw bɔra réseau kan mankan ci ko premier ministre nana Budama bila ɲɔgɔn na ale ni Ibukade de nana féliciter Budama dɔ ma kɛ nkalon don Gawo population bɛɛ i Budama sugu i kɔrɔbɔrɔ i filaw hali dɔgɔnɔw u bɛɛ nana ka premier ministre n'a ka délégation maa bɔ mun la a filanan dɔw ko ko insécurité an mana n ka avion fila la o dɔw ko ko insécurité dɔw yɛrɛ kun b'a fɛ n k'a kɛ comme a kɛra waati dɔ la ka taa mankan ci Ansongo ni Gawo olu ye ŋaniya ye min ye tiɲɛni ka kɛ yan u bɛna mankan ci an ma bɔ o kama o an ka gouvernement an mana baara kɛ k'a tɔgɔ ɲini a la ka mɔgɔw fili an nana ka baara kɛ ka maliyɛnw kisi de donc ni gouverneur ko ne hakili la aw kan ka to yan an b'a to gouverneur ta la n bɛ Ansongo kaw buramkaw ani administrateur kaw bɛɛ fo. An balona k'a fɔ ni tun ye Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Mayiga mankan ye tama min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a kun kɛra ni bɛɛ y'i ta fɔ a yɛrɛ bɔra ni ka pratiquew de an bɛ dugawu kɛ min da ka di an ka jamana na yarabi Ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen sanction min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnen n'i y'a sɔrɔ Union africaine ka taa se CEDEAO ma olu fara ɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ lajɛrɛ dɔ n'i y'a sɔrɔ baaraw kɛra kari tɛmɛnen min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o kɛra Ethiopie jamana kɔnɔ Addis Abeba o sen fɛ anw ka jamana kɛrɛnkɛrɛnnena Mali Burkina ka taa se Lagina jamana ma sigikɛn b'a kan k'u bɛna ɲangili wuli dangili kɔni k'u ma wuli u y'a yɛrɛ k'a fɔ o jamana ninnu kɔnɔna o marabaw ka don u ka taa jamana wɛrɛw ko kana na k'u tɛna jɛnɛ u ka taama o farafina jamanaw la o kɔni kɛra sababu ye bɛɛ lajɛlen k'i ta fɔ yaasa ka pratique di an ma an ka jamanaden dɔ n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Cambalo Gimayara ale ye kunnafonidila ye an ka jamanaden dɔ a bɛ jamana kɔ kan faransikanw fɛ ale b'a hakilila da ko sen fɛ an ka lamɛn. Farafina jɛkulutɔnba ka nin ɲɔgɔn ye in na min yirala kɔni o de ka fɔ jamana saba min bɛ farafina tilebe yan fan fɛ n'o ye Mali Burkina ani Laginɛ ye olu kun ye laɲini min k'a fɔ k'u ka segin ka na tɔnbaw kɔnɔ o laɲini ma sabati ka da mun kan farafina tɔnba y'a yira k'a fɔ ni fanga taara tako la min tɛ sariya ka ye sira ye ka fanga daraki ka coup d'état kɛ jamana kɔnɔ n'o kɛra jamana o jamana kɔnɔ i tɛ se ka segin ka na tɔn kɔnɔ f'i ka kalata de kɛ ka jamana ɲɛma sugandi o sariya in taara jamanaw bɛɛ fɛ u b'o ba in kan u tilala ka wolomali de kɛ a ko la kura ye tuguni k'a sabu kɛ jamana saba in ka laɲini tun tɛ u ka segin ka na ka kuma ni jamana tɔw dɔrɔn ye dɛ u ka laɲini fana tun ye kungo fɛn fɛn bɛ ta ka ɲɛsin u ka jamana ma fɛn fɛn bɛ ta kɛnɛya siratigɛ la kanan siratigɛ la ka ɲɛsin u ka jamana ma u da ka don a la u y'a yira k'a fɔ ko o tɛ se ka kɛ k'a sabu kɛ u tɛ tɔn yɛrɛ sariyaw kɔnɔna na u y'o sɔsɔ coup d'état kɛli ye u tilala ka yira k'a fɔ jamana ninnu fana tɛ da ɲɔgɔn ma fanga ɲini cogo ni fanga daraki cogo la u y'o o fusamantiya min don ni ɲɔgɔn cɛ o yɛrɛ de juguyara n'a tɔ bɛɛ lajɛlen u y'a yira k'a fɔ jamana dɔw bɛ yen jamana saba in kɔnɔna na i n'a fɔ Laginɛ ani Burkina bɛnkan bɛ olu ni tɔnw dɔw cɛ ka se ka fanga lasegi so ka kalata kɛ ka fanga kura sigi nka Mali ta u n'a gɛlɛya ta o ta bɛnkan ma sɔrɔ olu ni farafina tilebiyanfan in tɔn ni ɲɔgɔn cɛ ka se ale Union africaine yɛrɛ ma k'a fɔ ko kalata bolo dalen bɛ nin don in ka taa se nin don in ma o de kɛra baasi yɛrɛ ni gɛlɛya yɛrɛ dakun ye u ni farafina tɔnba in ni ɲɔgɔn cɛ ni muru bɔra
foroko kono min kama n'a ma ɲa k'a fɔ ko tigɛli kɔni ma bɔ bilen muru kan ka se ka segin foro kɔnɔ o yɛrɛ de bɛna gɛlɛya nin jamana saba in ma k'a sabu kɛ u ye laɲini ninnu kɛ tan i n'a fɔ u y'a kɛ papali la wala u y'a fɛ bagabaga sira kan yasa farafina tɔn ninnu u bɛ se ka segin u kɔ cogo min na i n'a fɔ CEDEAO ka segin a kɔ walima farafina tɔnba yɛrɛ n'o ye Union africaine ye a ka segin a kɔ olu ye mɔgɔ wuli ka taa u kuma ɲɔgɔnya jamana ninnu bɛɛ kelen kelen kɔnɔ u y'a ye k'a fɔ ko bɛnkan tɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ wuli in tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen u ye min ɲini laɲini sabatibaliya tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ ka dɔ fara ɲangini kan o de bɛna kɛ a kɔlɔlɔ ni a juguya yɔrɔ ye ka sababu kɛ i ye min ɲini m'o sɔrɔ ka doni wɛrɛ ta k'a da i kun i sigilen tɛ ni doni min ye n'o bɛ se ka kɛ ka jalatigɛli kɛ ka ɲɛsin ma k'a fɔ f'i ka kalata labɛn ka bɛn nin don in ma i ka se ka fanga segi maa min talen bɛ fanga latɛmɛni kan u ye n'a a diyara ye ni bɛnkan ma sɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ o tɔnba ninnu se ka sarati yɛrɛ di o jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma yasa ka se ka kalati labɛn siran kɔni bɛ ka kɛ ɲɛsin o waleya in de ma sisan an balo den k'a fɔ ni tun ye caman lagimara ni tun ale kan ye nin waleya min kɛra maliden dɔw b'u hakila di a ko sen fɛ an ka fasoden dɔw lamɛn ne hakilina ye min u ye jamana saba min fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen o de bɛ biri fɔ jamana saba in n'a fɔ Burukina ni Mali ni Lagine an ka jɛ ka an fanga kɛ kelen hali mɔgɔninfin n'i jigira i mɔgɔ ɲɔgɔn kan o bɛ bɔ jigi kɔrɔ an ka jɛ k'an fanga kɛ kelen k'an bolo di Ala ma n'Ala sɔnna ma a bɛ ɲɛ CEDEAO bɛ kɛlɛ kɔnɔ hali bi n'a ko b'aw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɛ ka ko fɔ ka don sumarɔ n'a hakili la dɔ bɛ dɔ bɔ dɔ fana bɛ dɔ bɔ CEDEAO jɛkulu de an b'a kɔnɔ a ka d'anw ka mɔgɔw toujours o nata de ye nin kuma ye ko taa ni ka segin kuma banbɛli a tɛ ɲa min kɔ a ye ko ye siɲɛ kelen parce que CEDEAO ko ye ne ɲɛ tɛ nafa foyi la CEDEAO ko la kabi n ye ko dɔn Mali kɔnɔ yan ko CEDEAO ye min lase Mali jamana ma ka taa kɛ dɔrɔn ko le Mali était membre fondateur de la CEDEAO o titre n'o blakiba kolo tɛ kɔ kɛ ne ma nafa si dɔ la donc n'u bɛ ka tinti an kan k'u t'a wuli an mana ɲɔgɔn cogo cogo k'u bɛ ka sanction se de t'u ye kɔni Seku Sama Maliden bɛɛ sara ka ban nin sanction ko in kosɔn donc u tɛ fɛ k'a wuli o tɛna wuli donc an ka mɔgɔw ka se ka kari siɲɛ kelen k'u ka responsabilité ta Mali ni Lagine ni Burkina ka nin problème ni fɛn fɛn mana bɔ kɔnɔ a tɛ bala mɔgɔ la o bɛ se ka fɔ yɛrɛ janfa don mais a tɛ foyi tiɲɛ anw ye ni organisation ninnu yɛrɛ filɛ nin an ma nafa yɛrɛ ni organisation parce que n'a sɔrɔ ninnu tun b'u jɔyɔrɔ la degun min b'anw ka taa fo ka taa se ni coup d'état ninnu ma a tun tɛ kɛ o ni tɛ foyi de tiɲɛ anw ye u k'u sigi k'a lajɛ ni jamana saba u bɛ bɔ nɔgɔ la n'a y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ kɔnɔ. an balo den k'a fɔ ni tun ye fasoden dɔw kan ye an bɛ dugawu kɛ bɔ nɔgɔ la an ka jamana yarabi Ala k'o sabati n'an bɔra ye kunungo wele tun bilalen bɛ kulu dɔw fɛ n'i y'a sɔrɔ ye parti politique dɔw faralen ɲɔgɔn kan ni jɛkulu ɲɛma dɔw an balo den k'a fɔ ka taa kunnafonilaw tɔgɔla du kɔnɔ na ka t'u ka lajɛrɛ kɛ o sen fɛ a kɛra gɛlɛya ye lajɛrɛ in kɛra lajɛrɛ in kuɲɛ waati maa dɔw kɔni nana ka na kulu ninnu sɔrɔ ye a kɛra ɲɔgɔn sama ye o sen fɛ kunnafonilaw tɔgɔla du u ye dangari o la ka yɔrɔ dɔw tiɲɛ fo jɔngini dɔw bɔra ko kɔnɛ na nin min kɛra min ka dɔn k'a fɔ kulu ninnu na kodɛm olu ka mɔgɔbɔ tun b'a kɛnɛ kan sifinakaw ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Aruna B Gino la ale ye kuma min fɔ u filɛ o la den lajɛ ka ɲɛfɔ maliyɛnw ɲɛna ka ɲɛfɔ diɲɛmɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko an ka autorité de transition o bɛ fɛ ka constitution kura sɛbɛn an y'a fɔ ko bi Mali mɔgɔw bɛ min na constitution kura tɛ n'o y'a sɔrɔ n'a bɛ maliyɛnw diviser n'a sɔrɔ n'a bɛ maliyɛnw fara an hakili la o tɛ a waati ye o de y'a to an bɔra wulada in na k'a fɔ diɲɛmɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko Mali mɔgɔw bɛ min na plutôt sécurité de don Mali mɔgɔw bɛ min na o de ye dunkafa ye Mali mɔgɔw bɛ min na an bɛ se ka taa an ka duguw la k'a sɔrɔ an ma tɔɔrɔ je crois que an mɔgɔ b'o de la mɔgɔ dɔw de nana an ma se ka dɔn jɔn de y'u ci jɔn de don u nana ka na an kɔni y'an ka messages passé an y'an ka kumaw kɛ mais kuma laban na u nana ka na yɔrɔw perturber u nana ka na mɔgɔw bali ka kuma don nata la an bɛ se ka dɔn mɔgɔ minnu don pour que sariya ka bato jamana in kɔnɔ welekan min bɛ bolo k'a fɔ maliyɛnw ɲɛna k'a fɔ diɲɛmɔgɔw ɲɛna ka an ka autorité de transition mɔgɔw wele ka f'u ɲɛna u bɛ min na n'o y'a sɔrɔ n'a bɛ maliyɛnw diviser u k'a sonsoro an k'a lajɛ an ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw fara ɲɔgɔn kan pour que Mali bɛ se ka bɔ nin situation kɔnɔ cogo min na. an balo den k'a fɔ ni tun ye Aruna B Gino de tun y'ale kan ye Isa Kawdimu ale tun y'a ko ɲɛma ye Isa Kawdimu ye kuma min fɔ a kɛnɛ kan u filɛ parti politique plateforme min bɛna sigi sen kan o de ye ka faso jama wele k'u kunnafoniya an ka laɲini ye fɛn min ye n'a bɛ fɔ appel du 20 février pour sauver le Mali k'a fɔ jamana marabagaw u b'a fɛ ka constitution kura min waleya u ka o ye ka to yen ani u ye layidu min ta jamanadenw ye ani diɲɛ ye k'a fɔ u bɛ kalata min kɛ u k'o waleya o baara ɲɛbilaw de tun bɛ sen na an taara kunnafonidilaw wele jamana kɔnɔ ani jamana kɔkan komi a b'a kalama bi
kuma tɛ se ka kɛ o de y'a to u ye maaw bila ka na agresser ka yɔrɔw kari ka essayer ka bin an kan an b'a yira k'a fɔ nin bɛɛ intimidation de ye nka nin b'a yira k'a fɔ bi gɛlɛya bɛ politique mɔgɔw da la i bɛ minɛ ka datugu i bɛ buruja o yɛrɛ ta sa n'a sera fo ka taa se agression fo maison de la presse la aw yɛrɛ minnu ye kunnafonidila ye aw kun bɛ kɛnɛ kan min kɛra yeko bɛ lakalita bɔ an kɔni bolo bi vraiment c'est le déni même de démocratie nka nin t'an bali k'an hakilila fɔ sariya kɔnɔ basigi kɔnɔ parce que an ka laɲini ye fɛn min ye jamana bɛ se ka basigi jamana bɛ se ka lafiya an ma dɔwɛrɛ ɲini o de ye kalata ka labɛn komi a bolo dara cogo min ani fana u kana constitution kɛ constitution min n'a bɛna ni farafarali ye ani bɛnbaliya ye wa a tɛ jamana problème ɲɛnabɔ an bɛ baara min na faso baara de don laɲini ɲuman de don donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ an bɛ tiɲɛ de kan n'o tɛ an sera nin na an ye jamanaden ye an ye kunnafonidilaw wele min b'an fɛ faso basigi ni faso lafiya la n'an y'o fɔ jamanadenw de b'o jalatigɛ nka nin bɛɛ kun ye ka mɔgɔw laɲina an ka laɲini kɔ nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ vraiment an k'an ka jija na wagati nata la an k'an ka baara minnu boloda ka faso jama la faamuya basigi kɔnɔ lafiya kɔnɔ an b'o baaraw kɛ ni ala sɔnna an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Isa Kawojimu kan ye jamana in ala k'a basigi ka min fara nin bɛɛ lajɛlen kan kunungo baara min kɛra an b'a kɔn fasoden bɛɛ lajɛlen b'a kɔn min ye ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye ka taa kunnafonilaw tɔgɔ la du kɔnɔ la ka taa dankari yen na k'a sɔrɔ kunnafonidilaw tɔgɔ la yɔrɔ n'i y'o maison de la presse a bɛ bɛɛ kama maa o maa n'i bɛna kunnafoni di i bɛ sɛbɛn de ci ka n'a ɲɛɲini ka n'a yɔrɔ ta k'i ka kunnafoni d'a kɔnɔ i ni kunnafonidilaw n'i tilala e bɛ taa i ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na a dama ka kɛ maliden bɛɛ ye ka taa dankariw la nin ye dabalibanko de ye an ye nin fɔ kuma caman karisa ta ti fɔ o de ye gɛlɛya ye an ka dɔ bi an bɛɛ ye maliden ye an bɛɛ bɛ mali de kɔnɔ yan n'a ɲɛna an bɛɛ bɛ ala deli o de ye ala k'an kisi a cɛnni ma karisa ta ti fɔ an k'o baaraw bolo kan tiɲɛ don n'a fɔra a bɛ fɔ jamanadenw de ye olu de b'a ɲuman n'a juguman karisa ta ye maliko ye ni karisa ta tɛ maliko ye fasodenw bɛ yen ka se ka bɛɛ jalatigɛ an ka kɛ ni hakili ye nin kɔni tiɲɛ na ala ka kan a ma bɛn cogo si kelen nka ni ala sɔnna ma min kuma ɲɛmaw ye u bɛ labɛn na a ko kunkun n'a ɲɛ a bɛna tɛmɛ siraw sira fɛ a bɛna tɛmɛ o fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'a ma n'an bɔra yen ekɔlidenw olu bɔra ka yira k'a fɔ olu kɔni bɛ kalanyɔrɔ la u ka hakɛw darakilen don o kɛra wulikajɔbayiw fɛ u ye bɔli kɛ a kɛnɛ kan Adama Mayiga Bɛji ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye sira minnu sɔrɔ olu filɛ. Ne ye Mohamed Sila ne ye IG ekɔliden depuis 10e année la depuis an donna IG la a kɛra problème n'an bolo parce que u bɛɛ b'a kalama quoi u b'a dɔn fɛn min bɛ IG la mais u bɛɛ bɛ k'a kɛ i n'a fɔ mago t'a la an fantanw jigi ye mun ye an b'a fɛ an ka kalan an ka don classe o de y'an ka droit ye an ka examen ka kɛ an ka copie ka corriger an ka placer classe kɔnɔna de 3 ans maintenant an bɛ première la parce que wari sarala an ye kɛmɛ fila minɛ an na jusqu'à présent an ma foyi sɔrɔ foyi ma d'a ma an bɛ weleli bila parce que ko bɛ niveau min na a tɛmɛna nin bɛɛ kan quoi a tɛ IG la bilen a directeur a bɛ fɔ ministère de la présidence de la transition n'a bɛ se k'an lamɛn a ka wuli ka jɔ nin ko in na an bɛ kalan fɛ an b'a fɛ ka kalan kɛ. Ne tɔgɔ Mariam Kamsogo ne ye IG étudiante ye depuis ne donna IG la an fɛn fɛn bɛ IG la an ye inscription ko kelen de kɛ an dɔgɔnin fɛn fɛn na a bɛ komi an n'u bɛɛ bɛ classe kelen kɔnɔ an ye bac sɔrɔ 2019 o taara min donc comme an ye bac sɔrɔ 2021 et 2021 nɔfɛ bourse ma d'an ma fosi ma d'an ma a fɔra k'an ka kalan kɛ kalan tɛ ka kɛ fosi n'an ye dɔɔnin kɛ kalan na an bɛ dɔɔnin kɛ so plus de 4 ans première année bɛɛ somɔgɔw b'a fɔ k'a bɛna école la ne yɛrɛ ko 2022 o y'a sɔrɔ ne tilala école la maintenant 2023 halisa ne ma bɔ primaire la o bɛ se ka faamuya cogo di donc an mago bɛ autorité la bɛɛ ka dɛmɛ an ka fɛnw ka corriger an dɔgɔninw fana ka kalan kɛ laɲini o dɔrɔn de n'a ma ɲɛ an nana kalan na ka ban an bɛɛ ka kalan kɛ. an ka bi sɔgɔmada in na bɔkun k'an ka droit défendre degun min b'an kan k'a yira diɲɛmɔgɔw la k'a yira an ka jamana ɲɛmɔgɔw la k'a fɔ an bɛ UG la yan degun b'an kan depuis 2019 an bɔra so k'an bɛna kalan na an nana kalan na foyi tɛ ka kɛ hali bi 2019 mɔgɔw bɛ prémané la 20 bɛ prémané la 21 bɛ prémané la anw dun bɔra so k'an bɛna kalan de kɛ anw fɛnɛ dɔw fa dɔw baw de ye anw ye sini ɲɛsigiw de ye n'an fɔra k'an ka temps bɛ tiɲɛ yan nɔ an tɛ ka kalan kɛ foyi tɛ ka kɛ donc an bɔra bi k'an ka degun ta k'a yira jamana ɲɛmɔgɔw la u se ye min ye u k'an dɛmɛ yaasa an ka bɔ nin degun in kɔnɔna na. Ne tɔgɔ Kunba Jara ne ye étudiant ye UG la anw taara depuis salon le 14 février wɛrɛ bɛna ban sisan hali bi examen kelen aw ma se k'a kɛ fɔlɔ u bɛ kuma min fɔ ko jamana fɛn o fɛn k'a bɛɛ jigi y'a ka éducation de ye n'i bɛ fɛ ka jamana ci k'a sɔrɔ i ma marifa ta i b'a ka éducation bafoué fɔlɔ c'est le cas de Mali aujourd'hui anw bɛ sɛgɛn sugu bɛɛ la yan bi n'a fɔra ko halisa examen kelen k'a ma se k'a kɛ fɔlɔ fɛnw kan ka kɛ san 3 kɔnɔ an de bɛna san 6 k'o dafɛ yan an kɔni bɛ wele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma u ka nin ko in ta k'a lajɛ n'u ma solution ɲini nin ko in na joona san 20 ɲinan kɔfɛ o b'a sɔrɔ Mali kɛra pauvre parce que éducation
tiɲɛna. Mamadu ne jamu Keita ni y'an bɔra bi ka marche kɛ an bɛ ka marche kɛ kun dɔ de la pour que an ka se ka kalan kɛ depuis Ala ye IJE da an ma deli ka 4 mois kɛ k'an bɛ classe kɔnɔ depuis 2019 an ka carte a ma d'an ma mun bɛ ne bolo k'a fɔ autorités ye u ka nin ko in na ji ɲɛma jɔlen na pour que an bɛ se ka kalan kɛ an mago b'o dɔrɔn de la. An balɔnna k'a fɔ ni tun ye IJE ekɔliden dɔw kan ye mais ni sugu nɔfɛ o tɛ miɲɛ ye kuma kolomara tɛ dɔ wɛrɛ k'u bulu ka kɛ kɔnɔ na an bɛ dugawu kɛ Ala k'u hakililaw ni k'olu sabati. N'an bɔra ye Mali chauffeur olu ka faraɲɔgɔnkulu bɛ n'o ye ceinture Mali ye olu ye lajɛrɛba kɛ dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna na a kɛra kunnafonilaw tɔgɔla duba kɔnɔ Siri Kulubali tun bɛ yen a ye ɲininkali kɛ maa dɔ la o ye kuma min fɔ o filɛ. Bi sugu ye min ye syndicat minnu ka baara ɲɛsinnen bɛ bolimafɛnko ma Mali duguba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Bamakɔ ye Bamakɔ kɔnɔna na ani dugubaw ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana kɔ kan o de ye ceinture Mali ye donc olu ka congrès min bɛ kɛ san 5 an bɛ o ta ko 5nan de kɛnɛ kan nin ye bi transporteurs bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ syndicat nana ka bɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na k'an ka se ka na fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛnɛ ɲɛnamaya sigi kun yɛrɛ ye min ye o de ye ceinture président national o de ka mandat gulonnen bɛ congrès la donc o mandat kan ka kurakuraya ni mɔgɔ wɛrɛ min kan ka sigi président na président sortant ni président rentrant o baaraw de bɛ kɛ ani san 5 an b'an bolo bila an ka sɛbɛn fura min na ka yɛlɛmaw don a la n'o ye an ka statut ni règlement ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya na sigi kunba dɔ ye an ka partenaire o de ye SEMTER Mali ye SEMTER conseil malien de transporteurs olu cɛ o ye transporteurs bɛɛ ka chapeau de ye gouvernement ka laɲini kɔnɔna na waati tɛmɛnenw na gɛlɛya caman tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ an b'a kanu ni congrès in bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni fɔnkɔɲɔgɔnya ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sabati ceinture tɔnden bɛɛ ni SEMTER mɔgɔw cɛ ani SEMTER direction cɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka jɛ ka baara kɛ a ka diya o ye sigi belebeleba dɔ ye o kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye président falenw bɛ se ka kɛ congrès in kɔnɔna na bi donc o ye sigi kumabaw ye mais n'i ye Mali ta bi Mali ye jamana jalan de ye foyi se ka an ka jamana lasɔrɔ bɛ ni transport ye couche min se ka mun cogo si la a baara kɔnɔ mais gɛlɛya caman bɛ transport kan ni transport ma organisé o fɛnw si se ka nɔgɔya i b'a sɔrɔ o gɛlɛya bɛ se fo population ma donc an ka nin baara in bɛ kɛ sababu ye ka transport yɛrɛ organisé ka kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye jamana kɔnɔ fo ka taa se an bɛ waati min na sisan an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ n'o ye kuma caman ye gouvernement de transition min bɛ yen fo ka taa se u ka baara bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na ka taa se président Assimi Goïta n'a jɛɲɔgɔnw ma a ka ministre bɛɛ lajɛlen baara bɛ ɲɛ u bolo cogoya min na o de kosɔn an ko an tɛ se ka bɔ nin kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fo an k'an yɛrɛ ka ministre de transport fo n'o ye Madina ye parce que an jɛɲɔgɔn de don an bɛ se k'a fɔ depuis an nana an ka bɔti in kɔnɔ an y'a jɔyɔrɔ ye an y'a yɛlɛma ye a kɛra avancement ba ye an ma donc an b'a ɲini Ala fɛ hali bi programme minnu b'a bolo transport développé la transport yiriwali la a ka se ka waati sɔrɔ a fɛrɛ ma k'olu sabati pour que an transporteurs fana bɛ se ka o lafiyaw bénéficier cogoya min na an ka o lafiya u bɛ se jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye Siri Kulubali ale ka kuma bara la a fɔra cogo min na yarabi Ala u bɛ ka bɛnɲɔgɔnya min ɲini n'o ye sirabaw kɛrɛnkɛrɛnnenya chauffeur ka yakubali yɛrɛ hukumu kɔnɔna la Ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye Betora Dozoba ale b'an bolo nin waati in na lajɛrɛ dɔw kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na Dozow fara ɲɔgɔn kan ka bɔ yɔrɔ caman na o kɔfɛ haminanko min b'u la bi n'i y'a sɔrɔ u b'o ɲɛfɔ an ye ko farabugu bilama o labilali kɔni k'o de y'u ka dɔn k'a fɔ sogodanko n'u ka wulila ko bɛɛ lajɛlen bi yaasa ka piratigɛ d'a ma Betora Dozoba b'an bolo nin waati in na nɛgɛ kan e jɔn ka bɔ mini. Ne tɔgɔ ye Sinɛ Danbɛlɛ ka bɔ Betora Madinakura Betorakaw ka dunankɛni ne ye Dozow ka kuma lasela ye Betora dugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma ne y'olu ka ɲɛmaa ye. Sinɛ Danbɛlɛ ko aw kun bɛ lajɛrɛ bala Dozow bɔra fan caman fɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ Betora la dɔn fɛn ɲɔgɔn lajɛrɛ kun ye mun lajɛrɛ? Lajɛrɛ bɛ anw yɛrɛ kun kan k'a daminɛ tɛnɛngu ka n'a bila Masina Kolongo Kokiri ani Dɔgɔfiri Ɲugun Dugabugu bɛɛ kun bɛ lajɛrɛ mɛ o y'an yɛrɛ kunna lajɛrɛ ye o lajɛrɛ ninnu hami tɛna hami min bɛna sisan o ye hami fila ye Farabugu ani Sɔngɔ o de hami bɛna kɛrɛnkɛrɛnma Farabugu tamine bɛna fo ka tɛmɛ ɲɛ don min ko bi n tɛ se ka suna ka sabu kɛ Farabugu ye sabu ni Mali b'a fɛ ka ye ka dɔn k'a fɔ u b'a la ka baara kɛ fanga bɛ yen gouvernement k'a dɔn k'a fɔ ale ye baara min kɛ a ye nɔbɔ an b'a fɛ ka Farabugu de dayɛlɛlen an ka taama ka don ka bɔ ɲɔgɔn kan don o don an mago de b'o la su an tɛ suna Farabugu kɔfɛ tile an tɛ suna Farabugu kɔfɛ n bɛ yɔrɔ min bi hami min bɛ na o ye Farabugu ko de ani Sɔngɔ ko ni ye miira la an tɛ se ka suna sabu don o don baara b'a la ka kɛ kuma caman ka ca don o don dɔ bɛ kuma dɔ fɔ e balima bɛ tɔɔrɔ la e ɲɛ b'a la e b'a dɔn a mɔgɔ minnu b'u tɔɔrɔ jan ka kuma fɔ vraiment a b'an degun sabu fɛn min bɛ yen anw b'a dɔn ni Farabugu tɛ ne ye nin kɛ hɔrɔn caman ye sisan b'a sɔrɔ a y'a ka hɔrɔnya bila ka jɔnya ta diyakosa la an bɛ Farabugukaw fo
wa faama k'u kɔfil'u la an bɛ olu de ka mara kɔnɔ n'u sera k'u bama k'u kɔfilɛ ka farabugu dayɛlɛ vraiment a b'an lafiya. Sɛnɛ danbele kabini kumajan farabugu datugura fo ka na sisan ma maa caman fɛ ko aw yɛrɛ ka wulikajɔ ko a ko a ti mɛn ko farabugu libéré ko a y'o fɔ siɲɛ caman ko hali bi farabugu ma libéré e bɛ jaabi jumɛn don kuma la. A ma libéré ka da kun min kama anw ti ɲɛ dɔn a la ne yɛrɛ bɛ ɲininka la waati bɛɛ farabugu bɛ cogo di farabugu bɛ cogo di vraiment kuma dɔ ne yɛrɛ ka kuma farabugukaw fɛ a bɛ n degun se min bɛ an ye o de ye fanga ye parce que a fɛn bɛɛ b'olu bila an kɔni ta ye min ye an k'an tɛ kɛ jɔn ye de olu minnu ni se b'u ɲɛ an mara b'u bolo an b'a ɲini u fɛ u k'a kɛ ala yɛrɛ de kama ka farabugu ko in a ka kɛ Mali faama minnu b'an kun a ka k'u ka kunnawolo ye vraiment u k'a filɛ dɔ kɛla jajuru pasa la anw tɛ se ka taa farabugu faamaw kɔfɛ o faamaw nana olu ko an ka baara ninnu jɔman jɔ ko olu yɛrɛ bɛ n'u ka baara kɛ an kɔni ya baara caman jɔ farabugu sira dayɛlɛlen an bɛ se ka sira caman dukɔrɔ ka baara kɛ bon si ma se ka sira sɔrɔ an kɔni mago de b'a dayɛlɛ a mana dayɛlɛ cogo la an mago kɔni b'a la farabugu ka dayɛlɛ kɔngɔ bɛ yen balo min yɛrɛ bilalen bɛ sisan min kan ka taa farabugu a ka ca. Bi n'i ko aw minnu ye donso ye k'a ka fara sɔrɔsiw kan ka don farabugu aw labɛnnen b'o kama wa. A dan ye u b'a fɔ dɔrɔn n'u y'a fɔ sisan ka fɔ a n'a kɛ sigiman kɔrɔ ni si ye anw balimaw don n'olu sala dɔrɔn anw yɛrɛ b'a fɛ ka sa ye faamaw k'a fɔ a y'a fara ɲɔgɔn kan an ka taa dɔrɔn an kɔni pɛrɛn n'o don o don parce que jugu kelen de bɛ Mali bɛɛ la faamaw wo donsow wo population ɲumanw wo a bɛɛ jugu de ye juguba kelen ye an ka fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn an ka juguba kelen kɛlɛ jamana ka lafiya. Ni farabugu ma dayɛlɛ kuma minnu b'a la k'a fɔ anw ma da kuma ninnu na ni farabugu kɔni ma dayɛlɛ kuma minnu b'a la k'a fɔ kuma ninnu ti anw nimisi wasa wa kuma ninnu ti an danna kuma ye parce que fɛn dɔw bɛ tɛmɛ ɲɛkɔrɔ n ko u bɛ finman kɛ jɛman ye ɲɛkɔrɔ hali bi ni farabugu ma dayɛlɛ a bɛ komi min bɛ anw ni faamaw cɛ u bɛ finman de kɛ jɛman ye anw ɲɛkɔrɔ anw m'o yɔrɔ in faamu Hasimi an bɛ a n'a ka gouvernement bɛɛ fo population mɔgɔw ani donsow mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan yala mɔgɔw bɛ se k'u ka baara kɛ mais maliden jugu ka ca dɛ an kɔni bɛ dugawu de kɛ maa o maa ne de bɛ jadisiw fɛ hali ne ye faama de ala k'e jigin a dingɛ kɔnɔ population ni e de bɛ jadisiw fɛ ala k'e jigin a dingɛ kɔnɔ mɔgɔ de b'an ka jamana in tiɲɛni na k'a bɛ jamana ni dafiri yarabi ala k'a dafiri a kɛla faama ye a kɛla fantan ye a kɛla setigi ye o ala k'e ka se ban a kɛla nafolotigi ala k'e ka nafolo ban ala k'e malo bɛɛ k'e ye. Ni tun ye Sɛnɛ Danbele kan ye an bɛ dugawu kɛ yarabi ala min ka dɔgɔ farabugu labilali ye ala k'o sabati kuma caman bɛ nin fɔ maaw ɲinɛna sɔngɔ kɔ ko an bɛ don min ko bi ko basigi nana ko fɔ dugu minnu wulila ko dugu b'a la ka segin sɔngɔ kɛra dugu ye dugu min alimami munumana ka bɔ mɔni cɛra k'a tɛgɛw bɛɛ kɛ mɔni ye muso kɔnɔma dɔw muso lasiribatɔ dɔw jiginna u bolitɔla ka bɔ dugu la jadisu kɛlen ka dugu minɛ fo nin yɔrɔ in na u ma segin u nɔ na wa u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ dɔ kɔnɔ ka ninnu dɔw to sen na kuma caman an ka kuma caman bɛ yen n'an y'a fɔ a bɛ kɛ maaw kɔnɔ k'an bɛ ka kuma tɛ an bɛ nin ɲɔgɔnna caman bari kalama o de kama kuma caman Mali kɔni a lafiyara fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma an tɛ fɛ ka min mɛn an tulo la gɛlɛya bɛ yɔrɔw la tiɲɛ don kɛta dɔw bɛ sen na nka hali bi an ka jamana faamaw k'u timinanja kɛ kunnafoni ɲɛnɛmaw d'u ma minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu bɛ gɛlɛya la olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya la cogo min na an bɛ dugawu kɛ jamana in yarabi ala k'a basigi n'an bɔra ye kunnafonidilaw tɔgɔla kalan dɔ kɛra kunnafonidilaw tɔgɔla du kɔnɔ la min kɛra tile saba kalan ye dɔgɔ furakɛ in kɔda na Umu Danbele tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ a ko ɲɛma la a ye kuma min fɔ a sen fɛ o filɛ. Ne tɔgɔ ko Asani Kone jɔyɔrɔba le bɛ kunnafoni dila la jamana yiriwali la kunnafoni yɛrɛ ye fɛn dɔ ye ni kunnafoni t'i bolo ka ban i bɛ dibi la ni jamanadenw dɔw bɛ dibi la o jɔyɔrɔ tɛ jamana jɔyɔrɔ la o tɛ se ka foyi le kɛ u ka jamana jɔli la fo kunnafoni jɛlen kunnafoni lakika ka di jamanadenw ma walasa jamanadenw ka dɔn olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye u ka jamana jɔli la ni kunnafoni b'i bolo ka ban fɛn bɛɛ le b'i bolo o don kama nafaba le bɛ kunnafoni dila la kunnafoni ye mun ye mais bi an y'a ye kunnafoni dilaw cayala diɲɛ kɔnɔ kunnafoni ɲumanw bɛ yen kunnafoni juguw bɛ yen dɔw yɛrɛ y'u ka taabolo kɛ kunnafoni jugu dili ye parce que olu ka baro bɛ kunnafoni jugu dili de la n'i ye baara kɛ kunnafoni jugu kan i bɛna ye i bɛ taa se yɔrɔ dɔ la i ka baara i bɛ fili la ni kunnafoni lakika b'i bolo i bɛna baara kɛ n'o kunnafoni lakika le ye a ka ca ala fɛ fili bɛ dɔgɔya i ka baara taabolo la olu kuma kunnafoni dila jɔyɔrɔba bɛ kunnafoni dila la an ka sigidaw la fo kalan nin ka kɛ mɔgɔw kun walasa kunnafoni lakika bɛ se ka di cogo min na an ye mun kɛ nin teri saba kɔnɔ a dabɔlen olu kama miiriya jumɛn nana n'a ye an y'a ye bi an ka kunnafoni di sow kɔnɔ dɔw bɛ yen olu ye kunnafoni di baara o y'a kalan kɛ dɔw bɛ yen olu ma a kalan kɛ mais Mali sariya b'o yamariya ka kunnafoni di degi kunnafoni di so dɔ kɔnɔ walasa ka fara kunnafoni dilaw kan n'o bɛ jamana min kɔnɔ wagati fo an ka jɔ ka ɲɔgɔn ɲininka kunnafoni lakika bɛ se ka di cogo min na an ko an ka masalaw kan an ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni dilaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ
baara taabolo ɲuman kan. An kɔni ye formation kɛ, formation taabolo d'abord an ye min jate min na formation kɛla min kun tile 3 nin kɔnɔ an bɛ formation kɛ ka kɔrɔ an b'a ye mɔgɔw bɛ bɔ u bɛ taa o tɛ na mais nin na an y'a ye jama dafali to la salle kɔnɔ tile 3 kɔnɔ o b'o mun yira o b'a yira ko formation ni a ka di mɔgɔw ye min kun bɛ fɔ la salle kɔnɔ donc n'a fɔra ni o y'a faamu a ka ca Ala fɛ n'o ye a fara o ka baara kɛcogo kan min fɔla salle kɔnɔ yan bi ni kunnafoni dila min y'a kɛ a ka baara taabolo ye a ka ɲi a yɛrɛ ma a tɔgɔ ɲuman bɛ se ale yɛrɛ le ma kunnafoni dila dɔ ni mɔgɔ tigɛla i la nafa t'i ka kunnafoni na nafa t'i yɛrɛ ka baara la tugun. An balona k'a fɔ ni tun ye Asan Kone ni tun ale kan ye a fɔra cogo min na kunnafoni dila jɔyɔrɔ min b'a la baaraw sɛgɛsɛgɛli ko kunnafoni dila kana kunnafoni di min bɛ ni dalilu t'a la wa i kana kɛ sababu ye n'i ka kunnafoni di kunnafoni min bɛ n'a fɔra ko a bɔra min ni bɔra t'a la i bolo k'o de ye kunnafoni jugu ye kunnafoni dila k'u jantu yɛrɛ la o baaraw la an bɛ dugawu kɛ a fɔra cogo min n'a ye kunnafoni dalilubaw di a bɛ kɛ sɔrɔ an ka ɲini fɛ o bɛ kɛ sɔrɔ fɛn ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye pharmacien n'i y'a sɔrɔ fura baarakɛla minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ ni an b'o ye ko gɛlɛya kun bɛ olu ka o gɛlɛyaw ni fɛɛrɛ sɔrɔ a la a dɔ bɛ la baara in kɔni k'u b'a sosoro yaasa ko pratique d'a ma u ka ɲɛma Burama Jara ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. I bɛ jate minɛ bakurubaya la pharmacien dɔw ta ye kalo 2 parce que sarali kɛn tɛ a kɛcogo la quoi c'est à dire bɛɛ ka dɔ sɔrɔ n'i ye papier bila i bɛ sara dɔw ta ye kalo 1 dɔw ta kalo 2 bɛ yen dɔw ta kalo 3 bɛ yen hali dɔw ka kalo 4 yɛrɛ bɛ amu la bi n'u ma sara an dun ye lajɛ dɔw kɛ ni amu yɛrɛ ɲɛmɔgɔ ye amu ɲɛmɔgɔ yɛrɛ kɔni ye fɛn yɛrɛ yira papier yira an na min m'a yira k'a fɔ ko OGD ye min o ye caisse malienne de sécurité sociale CMSS ani INPS donc ko jamana ministre bon k'olu wele u wele ɲɔgɔn fɛ u ɲɛmɔgɔ bɛɛ wele ka ɲɔgɔn diga t'u ɲininka u ye CMSS ɲɛmɔgɔ ɲininka ko ale mago bɛ joli la bi pour que u ka d'a ma a ka se ka an ka san 2022 wari bɛɛ sara o y'a ka wari da fɔ INPS directeur fana y'a ta fɔ amu ɲɛmɔgɔ ye a wari bɛɛ di a ye wari bɛɛ di ninnu ma mais ka taa o donna fɔ bi u ka ca ni kalo 1 hali bi an ka sarali kɔni ma se ka kɛ ko basigilen ye hali bi an ni an ka grossistes bɛ ɲɔgɔn sama la fo ka na kɛ u tɛ fura d'an ma bilen u y'an ka fura dili jɔ donc n'u y'an ka fura dili jɔ o kɔlɔlɔ bɛ se population ma donc n'a sɔrɔ o ma vraiment an ma datugu mais an bɛ se ka min kɛ sisan an bɛ waati di ɲɔgɔn ma an kɔni bɛ tile 15 d'aw ma o tile 15 kɔnɔ an b'a ɲini aw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la a ka se ka an ka wari sara pour que baara kana jɔ parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ min kɔ bɛɛ tɛ amu la mɔgɔ dɔw bɛ amu la dɔw tɛ amu la bon minnu bɛ amu la olu bɛ k'u ka wari sara gouvernement ye u b'o sara cogo di u b'o sara bolo 2 fɛ INPS ta o ye minnu tɛ gouvernement baara la donc olu ta INPS ta donc CMSS o ye minnu bɛ gouvernement baara la ani sɔrɔsiw ani min bɛ retraite la donc olu bɛɛ ka wari bɛ tigɛ u kun joona joona donc wari bilalen sa donc n'o a fɔra k'olu ka wari sara k'olu tɛ ka se ka fura sɔrɔ pharmacie la n'a ma ɲɛfɔ k'a la u t'a faamu donc a tɛ bɔ an na an yɛrɛ bɛ ka kangada sɛbɛn yɛrɛ bila olu ka nimisi wasa sɔrɔ kama n'i y'a ye mɔgɔw bila ma k'a ta an b'o daminɛ fo ka se bi ma an bɛ wari de sara an b'o place la fɔlɔ ka sɔrɔ a fura di o bɛ kɛ cogo di parce que an bɛ fura de di an b'o assuré o ma fɔlɔ min ma ɲɔgɔn cɛ o ye pharmacie ta o ye tile 15 a bɛ daminɛ don min i mana papier bila INPS ou bien CMSS fɛ a ka daminɛ don na ka taa tile 15 la i ka wari kan ka sara o bɛnkan sɛbɛn bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ o bɛnkan sɛbɛn kelen bɛ laboratoire ni AMO cɛ olu ta ye i b'a bila don min na ka taa o don na taa tile 30 la olu ka papier kan ka sara mais a bɛ sɔrɔ sisan depuis AMO baara daminɛ fɔ bi a ka ca ni san 10 ye an kɔni ta kɔni ka taa kalo 1 na fo ka taa kalo 3 kalo 4 na an ka wari tɛ di mais n'i y'a ye an bɛ ka sɔn ma bi parce que an ye kalan sɛbɛn dɔ kɛ fɔlɔ yanni jamana ka papier dɔ d'an n'a fɔ ma k'an ka diplôme de docteur en pharmacie o kalan sɛbɛn ko c'est à dire banabaatɔ degunlen mana sa an ma waati o waati ka to lahalaya o lahalaya an b'a kɛ cogo bɛɛ fo ka taa a ɲɛji cɛ an b'a kɛ cogo bɛɛ an ka lagosi kana se banabaatɔ ma an b'an ka fura di banabaatɔ ma si tɛ banabaatɔ min ye an b'a kɛ cogo bɛɛ fana jamana bɛɛ ka kɛnɛya o y'an ka fɛgɛ mais n'an ma se k'an jɔ jɔyɔrɔ la an yɛrɛ tɔɲɔgɔn bɛɛ ka tigɛ an na ka daji to an kun na o de b'an to bi an bɛ jagoya ka an ka hakɛ dɔw to yen o hakɛ to ye min ye bɛnkan ma ni AMO cɛ o bɛnkan AMO b'o sɔrɔ hali tuma caman mais o bɛɛ la an bɛ tila ka fura di fɛnw ma fo yɛrɛ an ka nafa sɔrɔ yɔrɔ dɔ bɛ f'an bɛ jɛ o fana kɔ donc n'i kɛra dɔgɔtɔrɔ ye ko caman bɛɛ bɛ jɛ o kɔ an jɛna caman kɔ mais a sera yɔrɔ ma komi a bɛ ɲini ka se jamanadenw yɛrɛ ka tɔɔrɔ ma donc an bɛ kɔn ka kangarimada kɛ yanni tile 15 cɛ mais kangarida sɛbɛn bila kun tɛ k'an bɛ AMO baara jɔ o t'an ka laɲini ye ni kɔni y'o kɛtɔ ye o kɔrɔ ye gouvernement kɔni ma se ka fɛn kɛ an ye fɛn min ɲini n'o kɔni ma kɛ yanni tile 15 cɛ a mana kɛ cogo o cogo sigi ka fɔ mana min di o la a yɛrɛ na b'o kalama. An b'a ladɔn k'a fɔ Burama Jara ni tun ale kan ye kunnafoniw na ko nin lajɛrɛ in kɔfɛ ko hakililaw taara k'a fɔ k'u ka baaraw kɔni ni ala sɔnna ma u ka wariw a baaraw bɛna daminɛ ka wari ninnu bɛɛ lajɛlen segin u ma i n'a fɔ a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka ɲini fɛ ni k'o kɛ sɔrɔ fɛn ye
n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taa Côte d'Ivoire jamana kan. Côte d'Ivoire jamana kuntigi Alassane Dramane Ouattara ale ye Faransi lakana minisiri bisimila kunun tɛnɛ. Faransi lakana minisiri yɛrɛ ka taama yɛrɛ kun tɛ dɔgɔrɛ ye. Fɛn min ye Faransi sɔrɔlasilakaw ye olu ka taabolo kura waleyali ye farafinna jamanaw kɔnɔ ko taama in yɛrɛ kun b'a ye o ye. O kɔfɛ an bɛ taa Burkina Faso jamana kan. Dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na sibiri don fɛn min ye sɔrɔlasilakaw ka wuli ka jɔ dɔ yɛrɛ senfɛ sa jirala k'a fɔ k'u y'a jira fɛn min ye Faransi kɛlɛbolo la ko u ka sigi minnu tun bɛ u ka jamana kɔnɔna la ko o kun cɛra ni dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen na. A kɛra ni lajɛrɛ dɔ ye min yɛrɛ kun cɛra sibiri don kelen yɛrɛ la. Lajɛrɛ yɛrɛ waleyara u ka kan min bɛ wele ko Bilazangari waleya in kɛra yen nɔ. Kalo kelen ani kɔ Faransi Burkina marabagaw tun y'a ɲini ko Faransi sɔrɔlasilakaw k'u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔ. O kɔfɛ an bɛ taa Niger. État islamique jatigɛwalekɛla kulu ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ min kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen yɛrɛ kɔnɔ na jirala k'a fɔ k'u ye maa 35 k'u y'olu le bɔnɛ u ni na. Wale in yɛrɛ kɛra juma don a jirala k'a fɔ ko ni État islamique ta k'a lajɛ k'u ka wuli ka jɔ ka ca fɛn min ye Niger jamana fanfɛla fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a kɔrɔyan fanfɛlaw la. O kɔfɛ an b'a kuncɛ ni an yɛrɛ ka Mali lakanatigilamaw ye. Fɛn min ye doyennakaw ye u ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ min yɛrɛ kɛra dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna na u sela ka tɛgɛ da fɛn min ye sanu kilo 8 ɲɔgɔn kan min kun bɛ mobili dɔ kɔnɔ k'i kunda Abidjan jamana kan. Sɛgɛsɛgɛliw la u sera ka tɛgɛ da ni mobili kɔfɔlen kan ka taga ni sanu kɔfɔlen sɔrɔ mobili radiateur kɔnɔna la. A jirala k'a fɔ ko n'i y'a kasabi ta ka lajɛ k'a bɛ di jɔ CFA wari miliyɔn 50 ɲɔgɔnna de la. An karamɔgɔ an kun ye min sɔrɔ ni kun y'olu dɔ ye. An bɛ dugawu kɛ n tɛ fili n ka bakɔrɔni ma o y'a sɔrɔ a n'a wolo de jirali la min ka dɔn k'a fɔ Segukɔnɔduga ɲɛ bɛ fɛn min na Filenkɔnɔduga ɲɛ t'u la wulikajɔw bɛ sen na an ka jamana wuli ye nin baara min kɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna caman bɛ ye Ala ka furabu kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ka woro ɲɛmaa la jamana in ka